a fɔ cogo min na kuma fɔlen tɔ ye dalama de ye bi su in na alhamdulillah o bɛ tali kɛ le 27 5 mois 2025 an b'o la nin waati in na inshallah taala radio Robo FM an b'a lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan radio caman bɛ yen minnu sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka taa se télévision sow ma kɛrɛnkɛrɛnyana MTA Mali ale bɛ kɛnɛ kan ni waati in na télévision so wɛrɛw sɔgɔlen bɛ an na radio minnu sɔgɔlen bɛ an na k'a daminɛ Kayi fɔ Kidal an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Mali région bɛɛ lajɛlen cercle bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na o kɔfɛ jamana minnu sɔgɔlen bɛ an na radio siraw fɛ télé siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana Amérique an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ Faransi an lajɛla nin waati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Angleterre nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnyana Londres an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye Canada an b'aw bɛɛ lajɛlen fo sous-région na Burkina Faso an b'aw bɛɛ fo Bobo Julaso an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na min ye La Guinée fo ka taa se Mauritanie ma Sénégal Gambie an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye an ka karamɔgɔ ye a Sheikh Umar Muaz Kulubali ale bɛ kumaso kɔnɔ nin waati in na inshallah taala ka fara an ka karamɔgɔ caman kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo min ye khalifaya kunbɛn san o san o baara kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ kɛ an b'o kɛnɛ kan nin waati in na an bɛna kuma di kumatigi ma an ka karamɔgɔkɛ a Sheikh Umar Muaz Kulubali ni waati in na falyatafaddal mashkur. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمام الشراء وكرا kafo anamade manga teda dugula foy kelenye buyan kanu ko fana kara alay o de la ilaha illa allah la ilaha illa allah akoro gregren mbala oye ilahu bora wala ye kanu minni asira kebezela Allahu akbar fakanu ka kanu bayi farakolo sama ma teda dugula kanu fenye Allahu akbar afo kanu sigamu al walahu Allahu akbar Muhammad naga karaje kono la ilaha illa allah man vi man ya wo kana to ka foi kanu ka se haka mo fogata ite da aye dugumo fana kara alay Allahu akbar Papa ni ngala borala dal masa borala kana to ki ite da dugula foi kelin bu yanu kan kamone Allahu akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam abna ni je kono dumi watimi samami rasro je farafina ni farajela be sebedu me boliko mo nyakomo Allahu akbar farajo bu so farafu mu so shi mata shi kala no bebe la kelemo Allahu akbar boliko nyako joko korate fewre alama de ka
fɛn ta ka bila yɔrɔ dɔ la o kɛra jiri ye o kɛra sanu ye o kɛra nɛgɛ ye o kɛra farakuru ye i ye fɛn min ta ka bila yɔrɔ dɔ la i bɛ tɔgɔ dɔ da o la ka laban ka fɛn ɲɛnamaw fa ka o joli kɛ o jirikuru in na walima o nɛgɛkuru in na walima o farakuru in kan hɛrɛ maa min y'o kɛ kɔfɛ e de bɛna duloki bɔ k'i kolonkolon o jirikuru in ɲɛfɛ k'i bolo fila da i kɔ o jirikuru in ɲɛfɛ tɔgɔ min b'a la n'i y'o da la i b'o tɔgɔ fɔ ka kuma caman fɔ k'a k'o kɛ walima k'a y'o kɛ ka kɔrɔ adamaden min kɛ o de tun ye farafin ni farajɛ ye ala y'a ye dugukolo a kokana o nɔgɔra dɛrɛ ala ye danfɛn min da ka fisa danfɛn tɔw ye n'aw fɔ maanifin maaninjɛ o min bilala fasamadiya minɛn kɔnɔ ka tɛmɛ danfɛn tɔw kan k'a kɛ ala nana bila ye danfɛn tɔw cɛla n'a nana ye k'a fɔ o maanifin maaninjɛ ye a ka bonya sigiyɔrɔ min ala y'o d'a ma a y'i yɛrɛ bɔ o kɔnɔ pewu ka taa danfɛn wɛrɛw ta ka i kuru kɛrɛ kuru olu ɲɛfɛ k'i bolo fila da ko olu ye k'olu bila a yɛrɛ ɲɛ fasamadiya la ala ye mɔgɔ bila kana sa t'a fɔ i ɲɔgɔnnaw ye farafin ni farajɛ ko bonya min dira aw ma ne ala fɛ o ye aw de ka fisa danfɛn bɛɛ ye nka aw y'a yɛrɛ jasi ka taa a tɛ turu fɛn wɛrɛ ka taa bolo fila da ko fɛn wɛrɛ k'a kolokolo fɛn wɛrɛ ye min kɛ ni ala ye Muhamadu t'a fɔ ye joona k'u kan'o kɛ dɛ k'o ye bonya tiɲɛ ye adamadennin ye la ilaha illallah maanifin maaninjɛ kana foyi kanu kanu kɛfɛze la fo ka taa i tɛ da ye dugu ma kan'o kɛ dɛ n'i y'o kɛ i ka bonya hakɛ min dir'i ma ala fɛ i y'o fara ka fili fɛn minnu ni olu dara e kama e tilara k'o fisaya i yɛrɛ ka di kolonkolon ni ne dali masa bɔra la a kana taa k'o kɛ fɛn wɛrɛ si ye Muhammadu Rasulullah wani min b'a ye wa i k'a dɔn ne yɛrɛ ye ciden ye kana dali masa te kan ka turu o min ye kana o ɲɛjira a la la ilaha illallah maanifin maaninjɛ ka ni te turu foyi kelen ye bonya ni kana kɔnɔ fana kɛra ala ye n'an y'a ye taasi la an b'a ye k'a fɔ Muhammadu y'a adamadennin ka daraja de jira a la bonya min kɛra adamadennin mɔ ala fɛ dɛ a nan'o jira farafin ni farajɛ la don min n'o y'a sɔrɔ farafin ni farajɛ bɛɛ kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ fɛnlankolon ye ka di fɛn wɛrɛw ma i y'a dɔn nin tigilama kan ka bisimila maaninjɛ fɛ k'a fɔ i nana an ka bonya jira na koyi bisimila i taara Ibrahima i sigiyɔrɔ bɛ yen i lamɛn ko dɛ Muhamadu tun kan ka kunbɛn n'o de ye nka a kɛra ko ye ayi dɛ a ma kunbɛn ni nisɔndiya ni berebere ye ayi dɛ dere bila ka ko adamadennin fɛ a y'a wolola faso min kɔnɔ n'o ye Makan ye olu ka jo kun ye fo 360 ye san kelen kɔnɔ du hakɛ min bɛ yen o bɛɛ ni don kelen kɔnɔ don kelen bɛɛ ni a ka jo sɔnda kun don fo ka taa san kelen dafa larabu fɛ ka nin Makan larabu tulo bilen ni ne kɛ mɛ k'alikaba lamini bolo 360 bolo 60 sisan ni Muhammadu nana fɔ ye ko a bɛɛ ka nin kɛ farakuru min ye jirikuru min ye nɛgɛkuru minnu ye k'a kolonkolonw ye k'a tɛgɛ dugumaw ye a kan'o kɛ foyi fana kɛra dali masa ye ayi ko mu delila fɔ san 100 caman deli bila ka ko kama o ma Muhammadu tun bɛ ni nisɔndiya ye o ma tun bɛ ni bonya ye o ye fali de da jira a la ma fa a y'a ne nin koyi ayi nka min bɔra da kɔnɔ nin ye n'o kɛwale o bɛ taa kɛ tenkuru ye ala ye mankaw de y'o ka te turu dugu kɔnɔna k'o dugukolo sunsumu ayi o ye ko kura ye Muhammadu an y'an faw ye bolisɔn de la an y'an mɔkɛw ye bolisɔn olu ta mɔgɔw an wulila ka joli minnu sɔrɔ yen e min y'o bila o kuma e de ye kɔrɔlen bila labana ala ko Muhammadu ma tiɲɛ don dɛ maa ma deli ko min na maa kɛ k'o bila koyi o kuma fɔ maa ye lakum diinukum waliya diin a dalila min na sa n'o ye josɔn ye n'o ye boloko ye n'o ye ɲɛko ye magankaw ala ko n k'a fɔ a ye ko
aiwa adalla mina ay tulay o nga ya to nera muhammadu kan daga wala fa so de do lakum dinukum wala din Allahu akbar mango gom hor gom de o namara ke to de o an ga to an yo ko le che e wala kan zolo ko na mbo nga ka fo an ga to fa la ke taga ay andi so an dal di tay na wa taga ga dugula o ya fo tugu ya kete Allahu akbar na matezuru dabla anafa wala ma katana ire chalo wala ko mo mo ya ko te dinena fasobla Allahu akbar faso ma fo yejugu manga chalo faso ma fo era mai go nga faso ko neye tenduru mi niyo e blawla ka fo adamani kango ken nera ala kalibewdi manga o ke fongre no gara o bu ye chewu rugulu Allahu akbar muhammadu ku te tenduru ne fe Allahu akbar ma fi mai ne wala alabi jadi mo bo faso ko no fari ni ga tenduru Allahu akbar ku temi go de aka kere faso bla Allahu akbar atara benena o gara dere chalo masalu rakata o ya hadisi Allahu akbar ka foddo dara muhammadu maga o masaya o bi bulu maga marabi ki bulu de chalo ngane alay jadi bo chauffeur Allahu akbar wiye gbe chauffeur muhammadu ni ala madde sendi de sere nga jaako te dinena bo ma ala kara boran maga na ka tendru yi Allahu akbar atara benena no madine masalu rakata o masaya de maga seda mo ko wa sagira kana maga mine so ma jula fe Allahu akbar amal maw o do sa mago ya do jawi bulu shu yere nyana Allahu akbar chedo ala kra ya framango ma ko nya faramo Allahu akbar no mana tajibu saraka mo awo nga kulu sep mawe aw ko ni mam ya tetru o kulo bitige awo wa bi sebe tetru bobulu ngala ko abana mi maka seto ay nga o kile fay manga hal billakum dinukum waliya din Allahu akbar maga metru lo de bolo bide ngala ko nga fay albi ni mi meto ko le ko katuga Allahu akbar wa kana fo mata tetru bide wala ko kana fo ma shiga tetru jaba la la ben ko baw mango man ndakura ibla rasul sa wa ko muhammadu wayyan va horo yana dere kasitoni on ko bedda ma ko ma mun yu tetru da fe anye era ni fana ambi faade ngena na sesura onga katla faina ko tasarati wajja ko tira ko ma ki tetru muhammadu wayyan va de chana ni alaka chidete ko nga mango ko tiga bi fo juru yo maka mala fe Allahu akbar ko nga tuga musul la bide ka chaw mala ku siru nyara ku bugo nga mo kede Allahu akbar akat ya fa fasai ko ba jira ka fo iya la ka chide nala ka chidete ay masagati nge fiu fani natinge naflu natinge to natinge ninye masara hamani to hine masa magar masa siga tala o ka wala diga ni o kuma la ilaha illallah bi gon muhammadu rasulullah Allahu akbar ay kuna an dise ka ga chidiya do kadaka ne ko kale tsaki tasara abu dugo kuma an gon ay ngaye wala mi gabe kaseto mason ita sara ni ngala ka jide ta jeni mi ngo chudi muhammad bi ko ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah te manga turu fangara dira ni masangala ida ko muhammad ya ga jide ti nanga jokke ba sonu bi woro nu me se ko law ga ko do kunda na ni fanye wa ikanga mele tu ko fanye na me bala mele nu fla ko ga ja allah alkaba ko amalola ebu wode che jafra kuru ni jirguru ne babulu seto ye kuy muhammadu wa ya mo ya mina ko dre wa unda ko ya ma nyira kade ala ko modu wa ya fo kuy in hiya illa asma'un sammaytum wa antum wa abaukum Allahu akbar ayu ko to dale ru ayu ga diu ni do do la bare ayu do juru tagana ko frakuru daga daga to dawla la ru tlera ka ko ngolo nyefe kuma na hile ka ngam mamene mamanga juguma ngala ka daw ka bi
Allahu akbar. Noro ya fama yare abana. Amlo Muhammad na bafle. Allahu akbar. Ndo na imam la go. Tando. Mango molola. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tando. Muhammad ya amene baraka ala fa amu kaka. Amene ala fa. Tando. Ako jida ka sahaba wi. Allahu akbar. Onu minga sena bulu ya chamana musuma. Allahu akbar. Ani mu'minu nuri usida sahaba usida na sawali mu bila jeli. Nuru bi dafa anga jamana dina brigade. Vola daba chorba nu ko shiru nu na shiji wanu ko mun daga faro. Fele buye salatu buye. Yala grana yala ka sena bulu daga baraka. Ala grama sai Abubakar masaya. Sahaba masaya koi. Ram ga chorba minu nye tara nyenyi ni kana nae. Awlu de seraya de. Usana mi ala ka kewale ana ka bara. Ya da kadda kuli ona ka bara. Kuma ni suratu kira ala kiraka abika ka sahaba ko chumi kada kala kira kungulu sahaba ya sena bulu ni ji gona kolo ka sene bulu ba tasro sahaba ka suratu sarawe kuma na ikaro ka fo ma ko mu vona ye ala kira kanga na bara minge ya ni ma kaliya ka marsiga sai jamana bela lu ala kira sena bulu ka bara da kai anga torban Allahu akbar wa sene ku to salatu ku yedre Allahu akbar ala ku kamru no la kelme mo manjela ala ka nyeme ku fle bisa la bene baw ikomi sidera fo chugomi fama bako fe anana nyela fi boala Allahu akbar ka ufo tando la ba bela jele silama ni silanda Allahu akbar maliko ka ani malikono Allahu akbar radio siraw fe an internet siraw fe an sawro fa min do yi je kra dugale ñebi yow may zin tuhaddisu akhbara law nga bawo ma fa sa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu akbar ni selama ka fulika kango fo ñu amade korome mala korod mama alaka aw ni roke kishi Allahu akbar assalamu alaykum silame a cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ farajɛ farafin bɛɛ ka folika de ne ka singa ingene ka ngene ɲumanya jira mawla ibra kana maa minnu fa fɛ ko hakili sigi walla ka dɔn nato do ŋaniya foyi tɛ n kɔnɔ ka ɲɛsiya mɔ fo ala ka kisi kɛ aw gɛrɛsɛgɛ ko ko n'o fɔra ma sa ko fana karaka faliye de wa alaykum assalam Allahu akbar ma se on mo folo ngane ko ala ka hera ko ala ka ngishiwa amara ta faliye ko ay ruba ni ngala ta ko ga regerse ki ma doni fuli ni aful lamla kadi wallahi assalamu alaykum wa alaykum assalam Allahu akbar muslim ay ngadi di wallahi ya abato fa fanda ita so chena dine shita du kulo ko waje kulu shita du kulo hakali me shita du kulo ko bisika ko do lakanye kan iko atwa di islam ya tani Allahu akbar ko ma do ka fa de arma de ngal la beni ni masangala ya tani Allahu akbar ani ngo nyama ni za yala ni nganga fa islam da mamwa iri haide ukama ala krako kwa fuli njerbi abe mami no ayafa mate mami no ayafa Allahu akbar kada ka duwudu ni afo kafiru mo no faraka tani masayo mine Allah ba bina islam lo kada ka shide be ngane ko ka manga ko kafiru mo ngo ere taro ka to islam Allahu akbar Allahu akbar tere ala ko nge ala ka hinene ala ke o kelli mu bay ka da islam do mo tatu o may ko ala fu bala di awo ono bora isa o kuma na ikomi ira ya fotomi biye na kalo tle mo wala wala vlaye awo sa bafla anu mo wala duru ikado o mekalo tle mo wala vlaye ne be ko do fokuba ko ba jmenyo khalifa ya Allahu akbar nona blaya la khalifa ji mengodo Quran dina mo mi ngade ko Quran e mana ni ngade Allahu akbar suratul nur o aya bidu ali duru Allahu akbar ala ko ye Muhammadu mo Allahu akbar
بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا. الله أكبر. من كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. الله أكبر. الله أكبر. alakum muhammadu ko alaka laydu fila muhammadu awo mawye mamunun le menani la ukalle meni umado modala ya wala nyuma nga sengoro wa amilu salat kunu kalle meno kewalo ye nyanda kuna ala billahi tawe ndu ulangulo tudika ke bawe gwama taminu nan tay mi khalifa ya wala tige ubus ko sabatu chamajela. Allahu akbar. Nera ala de bidanu sabu. La yastakhlifannahum fil ardi. Ikomi kama stakhlafa alladhina min kumi ma munun gona olu dina ma munun gona olu nona bla yasabatira olu chama chumi ko hono afoy kam mandumi ni yalliminawni ko ra yallimina dakule ni kewale ke kan nyanzoro ko ne ala ya do jongwala beti ko mille du tawe ko nyema ya khalifa ya ay ndi sofiu ko dese ko sabatu ko ni nyoje. Allahu akbar. khalifa ya ko redi chide aywa nale nana akanyina ma yakono abina bara min dado ko black neka mawye o ala reka nyina maya awoy ma kelenga shede wallahi abina ndine miye o de kanga fo sa wowke o ala mi arba de shunit le o kayela ba yala ma titu to farakulula. Allahu akbar. o kama kuma ala ile duta tando ka fo muhammadu chendo ma tiga bla e nona kuyi. Allahu akbar. ngawna tabe ni fatura wangala du fila silamo ye ko biya wala nyuma. Allahu akbar. ni oni limaniya dakuro nyi nyonda wallahi kuma ko mi khalifa ya sabati jama tando nona blaya no karafi ko wando nona blaya men nera ala de bina dine sabati ubulo du ko ka tando ne dine men no silama ne rabi ke o sabati bawye duguro ko ka. Allahu akbar. o toduma di limene jonu ne ala de ba ke ka toduma du wallahi la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allahu akbar. Discours be bulo ka mado silama rawa discours de be bulo ka kar kaka na flo diwa. Allahu akbar. mun fara ala de la ko kama ala ko ne ira de bina ke ka toduma du ni ma ye wala nyumange ka tawsoro way ka do ka fo nyana me tata mi wono e hashidi ay jugu ko no lutsi ka suno ko blede shu rubu sere fo kay ka bara nyuman je buru. Allahu akbar. bo de wadu ke sho ba ke tleve ba ke kan jo njara ku ke وبعد ولولي بوكا. الله أكبر. ولا كل ساعة ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. كل جوبة أكرف ولا منونا ولا منونا ولا منونا أجيب ولا منونا هو ولا سونا ولا منونا يمين بلا فيفا يمين بلا جلا يمين بلا بولا يمين بلا تسمع كلام أنا بلا كذا جانا كل على دبنا aw dusuma ka wala sirango bela jelela. Allahu akbar. o sirango o fenfe mina asoro hashidu wille fe ko de ala nde be do anu che o kuma mi hakki sigidam o fenfe no willa moru kan ne aji gasse o yera ko nay fu ka do ko wa ko inde ma ko ko. Allahu akbar. ko no kera kuma mumunu brake ne ala batu bayi koy ni ala kele be Allahu akbar. Chado
kullun ngaraku ni mamiye o nyamaya sabatilin toy ki bi sawara tamin da nyamaya tasira no da khalifa tasira ala go fawlai ga humul fasikun ko tay fasiga ita dina kula sallallahu akbar amru ni ayayi adina muhammad sallallahu alaihi wasallam muhammad fatule sahaba ye aye muhammad rasulullah kira ubele jilla fasamandi allahu akbar masala tige akan noro anumaya allahu akbar ala do noro be tando bi sabati chewela na soroga cheri ya weuna kira ula allahu akbar ma nyumona muhammad defle allahu akbar ma bi blani no na tugodi allahu akbar ngala ko ayi o done do ngoni nyono madda ngo ko te ko na sara ko aka dula ngolo teide allahu akbar aya dija ayru ni nyoje aka ma wolo mi misiga no na wallahi no ka ni ala ba debe wallahi ni dine bamba na toy tando joko no bina fa ku ba ko le mo be talo ga boy nga ya dija de allahu akbar amanyo sabo ye ayanye kaye wa foddo qabla muhammad nona de nyejito ubena ko ma Abubakar egi sigi terga nona koy allahu akbar itamanyo esiga nona tando sani esine yizu ma fil ghari kabo ma gata madina shufa hijra ala krayi de sugale Abubakar wa kabala gola mamla ko gasalni mawye ya Abubakar di allahu akbar kumana jeni mi ede to isa kake ko bibla ala karana Abubakar bulot di be bena ka Abubakar woy kabla ala karana sallallahu alaihi wasallam allahu akbar o karamge jugu wani fanga wara ngani masamman ngume ko kwa nyabala de cey ndara baranda la kuma kaddi makulu joro ani nyina fi ani na kedi wodu suka shi buka kuma an ga wuli kata u kangar ka bai ka ku yaba amal mau fitna wala fa bele jele fesa allahu akbar ngala kan laidu jawlu kuma do ko laidu ta men ngala fe allahu akbar ko ni silama ko wale oni dakuru yaw le nyanda ni alabi ato kasika khalifa ya sabatu ni nyo wo ke kaba ala ko wono yo ko kuma na dina sabati du ko ko ga ni jugu seto la mo kai allahu akbar ko masamu ni jiju ko labdon ke ka kabila shu kada sere ka mo Abubakar bay ala ka debel na dre Abubakar allahu akbar wer o o muhammadi ngona bora du ko ga la ka barani wo jamma tiga samu halbi de wala de wo ni nyina bani ya tawale khalifa na altura chala ai o kore ko ya boya amota ko de ni be kera kungule o ko tita ku gama da ko ni sira kaje kama kele da ko ofisa ayi ka fo o kaka ka dutige ala ko wa ma da bedre allahu akbar atwale ala ka de bege Abubakar fatura umar sigira ala ye deme mi layruta fojje be ko ni umar ko savla kare ko ba je bebele ya do fojje munana wal falluma shahidat bil a'da allahu akbar e du rabbe ko jo wala aka jey na ko savla kare ko fe allahu akbar je mi do akama ko mu fa salama mo sayyidina umaru fatule kada gali sandanga kalfela o baro ka fo debe mi lingala yo layduta ayake Abubakar tiela umaru tile ka da shaka umaru tile ka da shaka da allahu akbar ala tilaydu chewu no kon matlume amay ya dan ni ke buyata ka beke wure ko amasiga do ma yere digi yoro ma digi fiyo ka be makelinga o kore ko yere ma atwa na masiga be ma kore ko awu abe roro ye ma digi teje ma kulumina ti yafa nyata wasra wala ka demeti wallahi nawlumu rando aban do ena usmana tiya foka ta silame ke ka tlonga nyema yala dimma do silame yala da amal mo allahu akbar
o kamo Imam Mahdi no Ahmed Sidi Mbaye wallahi ay ka fo wati suru yana abena bo kuma fo akabaru yaro la ladli kauna Allahu akbar Nebula Muhammadu tambe shawla abena fo min ji joya medre Allahu akbar jindra jifle kono ateteme ngono ya kele ngabde de wala Muhammad alabu dakulo fay arabu borom ko o do anya ju na bodre may Muhammad tadu samo masaga jo masaga da Allahu akbar fado karara fo fataw o samma Muhammad tusa wa madaji makulu aw mun ya bulu dina bulu ka fonye ala kraka ya tawadi chefore no Imam Mahdi o ikado femma ala krato o tineto de wallahi wanya ka duwa suri yana ka ba ngamin mi waye ka so ka wasiyatu sube Allahu akbar kalladri kadi Ahmad yawm Allahu akbar suratul nur ayat durunai ako yekkangar minda no kan daka sabo ya barako la alaka sale ku fe ka manyini kama kalanyini beka yirmajigoye Allahu akbar wallahi dum ya alaka lado kuma daman yema bala kuma ne alaka de ba ko akwa ma sahaba alaka rafatul ko fe jugu ku bo fon fo fe khalfa sigle umasala tlongala Allahu akbar ako Ahmad yow wa gala del kafle wallahi ni ka wati sira la la ngure ka bacala jija akam gabu Allahu akbar akam ma laje ay rucale abe yira majigi o kama ko jigoye ka kutun nondala ko ladu tawe sandu akuna yo kabu ala ka ladu do atalla blaje fiu Allahu akbar fagam bejena jom bejena don bejena o tsaka faka foye foye Allahu akbar wa ala ladu do sandu wala yumakkinanna lahum dinahum wa yaztara lahum Allahu akbar ala ilay da yo kuma wa midina sabati asawla du ko ko ka to duma da mo ko dawo te de aw ya ala yewa Allahu akbar yin su mo bulu ngani de ba ke ka to duma da mo no yo baranyina mo ke ka to woje ko no ko wa hashidu wuli ay fanga nun da ce kabla Allahu akbar ala ko o se ko fe fe na bina mo to la ko buyi Allahu akbar Ahmad yow Imam Mahdi al-Ladri kadi wallahi aka wadi suriyane ka kitabu sawa fomi yo wasiyatu akona ay baraka nga wa mi laydu ta yedre ala ka laydu do ala madale ka laydu je wa ta ce o khalfa bi yoy o de bi me abuloy aka da ma klinga nyama ya le tara koy le tale do Imam Mahdi ya yo defo ko qudratu saniyatu akwala kan lada e abi ayira dangane mele flake je wati dowla Allahu akbar wati gonye ci don ci wati shi da mina akalani bew kana soro aka jamana aka dugu lalamun mai ko kundaw ni atoy nogowla ala babla kana akana ala wadum nogowla no ko kundaw kana nu ye saniya fa fa ali no Allahu akbar o alaka chili usa o ma du ga ko ye alaka yira dangana me doy Allahu akbar ako ko kere mi yoy o ba ka bara de ne ye ba fa bo ka bara ke tugo che tugo to si wallahi o man wishi e kalni shi de ala bi da chide mwele sa ba so mamni durano fe ako ka bumo su jaledu abina tawabu tilati chaw ako no kara do filfilila iko bi shetara ka ba de ngoro kuma atwada ma kama ni ka denu natuku sega ba fa ku ta chojo arabi udo abe kama ko ni ne be go cho kelela ala wala de bi nyoya ka kablo ko ko ala ya o je de nu je banda yawa wallahi kama mu jini kama ko rable ala ya ke
ala yo ke sahaba la koy Allahu akbar kasiga muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka kama barka mai onora mai sahaba kuma atmi sahaba do jugoro nena watula Allahu akbar sango watula ala nana ta bu kuna ya foti ko mu fefela de oro madu ko wani rata do kwana kata de na kata ko kuma na wa ma fati yadu wo nabi mu bai daga ya ayaji ya kan mata ka bulu fola ko ka kan yamai meladi gafle o mami na bota na fo mo khalifa no nabla ci de ga no nabla a ma du ta fo do al qudratu saniya ala ka dangane maya flana mu ya ka ala ka dangane maya kadaka khalifa ya ka don afo mauka kulla bere da gasigi ima maubu tana ka desawa Allahu akbar mawar ku ala ka cire titi ga abubakar sigira akram mo ko kuma ko ya nyi weru ka bengande an ga tabu shi ga boy adama da yin sai da adama da dawa ya ke ka dese ko na ka ke ka dese wa dole ka fo kuma na imam made to mo wala do ku Allahu akbar ke kiya ka ka dese ka so kilino wallahi o mu na kama ko labe nuru barka Allah wela sa ko tiro hugo kuma akera jugo ko ko bana ya ngala ka blal ya to dangle me flana abno ke kal fare sama fula Allahu akbar ayida kada ka fiya masayo kwalo wala ko bi dagar islamana to to masi Allahu akbar o yo ma dugo wasra fla ko ahmadiyo ko kuma dafri ya kelena imam madi kele kaka dakure zebe wasiyatullah Allahu akbar baro yoro la fana kafo ka do Allah subhanahu wa ta'ala na imam mahdi wele katullah horo tamadula Allahu akbar Allahu akbar nekalo otle mon woro sabakle kebe konondo ani segi Allahu akbar 1908 Allahu akbar amade o fala to yara do wallahi uturange ngene na uturange liburuna musarare ko saka mega shabu ko mi nyafo to mi shabata raka bo ade ngoro ko Allahu akbar ale kama fundani amade ko mo de koro akuma kama barka mai noro mai akuma de koro ko du ko mo rafa fa ve sheba de ndo kama koro ka pasege no ko to mi ka dashi imam malik mo ko dere ala iyo ta ba mu nawa wa ya fa ina koyi ne kalo itle mo kan woro iya ko ga koyi Allahu akbar samba gele kema ko ndo abi seki Allahu akbar o kamule o kuma farko sanmai no te ge reski faible la bengrasa Allahu akbar kay mam madita kana naye qadiyan Allahu akbar kangara daleza kasoro kanu wale yani ka ayre sutra Allahu akbar ni bani ka tlemwa an woro o dugu jawta mo wala layo o kuma na mo wala shide o bede kara kashila ahmadi o fe o te truka ala deli Allahu akbar ma koroba ala dibi so mbala so bala chaw bala ala ikyo mi mlakana anyana je noron barkane ala doy andulo kama koro iko be shedo mu ba kama koro ala o ya wele koy kamla yoro yolla Allahu akbar ay karam da qur'an ko sa surah nur aya bidurunduruna muhammad sallallahu alaihi wasallam imam mahdi ayo kan arfa dai Allahu akbar konna kandayana na anga jija kama kay ni gatu wono ala wawde ma dongo Allahu akbar ande brile fla kay deli ni rado ko mi nganyema ya ala bodila ala wangu fendo gui nanya kala filike si ala hukmana ni ibina odeme nyema ya la ni kema kala tike Allahu akbar o kam mo chaya tandu ko nye e ka ala ka kode on datede Allahu akbar
amado shira kan nyaji de bo ala nyefe tile mo kan woro tile bena e to wadi o tile bena ka ni shuke o welela o kuma dugu taraje ka fo mo tile mo wala wala o kuma wele kana sa ka jamaatul ma qurbaw ma akli sigilo ma ladabulu ala ni sababu ku kenyonga Allahu akbar ka so ma dama do latmo aywa ala albi an yi fendo yi anyeta kula de ande mado ede be mado ande suguna ede nyebe du suguna ambe ma mosa min ni eraka latige kemme ka khalfa latige wede we kala fuli amalmo Allahu akbar minga kala tara cha betay o kara maulana nuruddin hakim nuruddin kon Allahu akbar Allahu akbar misraka sekara mugan woro dagalut le mugan woro Allahu akbar o duskasino nyaji uturo kile dira kuma shuve ka shika ala deli madi ya mara mini ala o ka jaga masigi anona waya qur'ana aya no surat nur dirudullah o de be ala wa ngeta flaki ga ya mara wali ambe ni sababai Allahu akbar uye ngi ismanu mo shufe du jawe kala filge maulana hakim din ya nur din alli ga kala chara Allah kuma ra kala khalfa fuloy Allahu akbar do jibemu Allahu akbar me galot le mo wala 1908 Allahu akbar o khalifa ya Allah ni me galot le mo wulo vla ko ni ahmad ya ko no faraga ba hakima bi jigite Allahu akbar me kala do ret le won wulo vla Allahu akbar ko me kala do ret le won woro o ya mo alaka chabay sumana kam la nyana fila ka wayro yolla onga mamma di rakko ko nasara kam ma kelenda ka bulu fola o bi ga alaka yere dangana maya o flana de yoy wallahi wode bi to acela abi dumi ngora abi machela ko de gere banvenyo mato ko no femo Allahu akbar ode kudratu saniya yi ako de bi machela yi ano de menyo ave amal maw agarati wodi wallahi ne yimiri 1908 megalot le mono wala kana bla 2027 25 o tle megalot le mono wala afu macha yani sangame ka ba Allah Allahu akbar wuti mili wuti ki khalifa ya sangame ahmad yaw ni mahadigo ko onam me achela ma do ni meme Allah subhanahu wa ta'ala ay laydu mi da go lage kabo 1908 o megalot le mono wala fokana 2025 la mel bawo yilike bawo Allahu akbar ay Allah jede okara mune be toroj membe lagoshi jimembe le jugu jimembe no madda ahmad yaw ka jemo fe nafulu ba tugu fe larabu fe larandon fe muso uka ku ba pew Allahu akbar yawo mo di rafatule parti foi to ni mi jugu maminge Allahu akbar nga abadi o ya amada segi ko atero ya tanye fe anga laje chando Allahu akbar ala atilay du chene wala yumakkinanna lahum dinahum allazi tadalahum ni kal fa chela ala ko wambe ko ndabla de akbar 1908 27 mai megalot limon la ka tawla fogana bi megalot limon la ina dokra ko wallahi ni 2008 ko khalfa sidire ya sangame ko bo 2008 la sagana 27 25 na o joli wallahi yara o kana ye jugu ya tey ngene jugu ya tey kene kan jira ki tey dabal tey no de make jugu fel larabu fe kengania ngu so mana ahmadiya adda atwadi ka adda ko liga flewulu ji kabadu ko ko ka pew ala ko kagaram na suratul nur la aw ma ba ka barako kawa
aw minnu bɛ o dabaliw n'o kɛnɛkan jira k'u n'o juguya bala yala ɲɛmaa kelen b'a la wa o tɛ yen dɛ ɔ n'o tɛ o la kaban ni ala ka dɛmɛ tɛ aw fɛ dɛ surafin nuru minnu ye baara k'o kan olu ka kuranɛ tɛ ka kuranɛ bɛ aw bolo yen minnu ye baara k'o kan o ye ahmadiyaw de ye wandi se k'o labila o ye ko larabu ala kɛra bɔra la nka ta ala kɛra nɔ ka b'i ka nun bɔ dɛ ɔ n'a y'a kɔ da nun na cogo dɔ la a bɛ ka kɔ da ala kɛra kɔ la o maa si kɔ tɛ se ka da la ni ala b'i kɔ kari ka d'a ma labarikabaw nin yɔrɔ ye wajibi yɔrɔ ye halifaya o barakama ba la ilaha illallah muhammadu rasulullah kunnafoni di kama wala kama alibi 1974 Pakistan o président mina fɔ mo Ali Bhutto ala ni jama ɲini kama ala ale shura ka kɛ ahmadiya ka muso jamana kɔnɔdenw ka k'a fɛ n'a ye kɔnɔna juguya ni misɔngɔniya ta ka ahmadiya sɛgɛrɛ o kuma a ka politiki ma na caya ala a y'o kɛ o y'a sɔrɔ Khalifatul Masih Salisu bɛ ka wele da diɲɛ silamɛjɛkulu bɛɛ ma u ka taa ɲɔgɔn ba kɛ Pakistan n'a ye laban kɛ o kuma na ahmadiya olu tɛ silamɛya kɔnɔ o de ka kɛ lettre k'o ciri ka bila diɲɛ ɲɛfɛ o ɲɔgɔn fana bannen o kuma na ahmadiya kamalen minnu bɛ sɔrɔsiya la o kɛra maa minnu bɛ sɔrɔsiya la o don minnu bɛ ka jalabaw ni fɛnw sɔrɔ k'a bɛɛ dégradé diyagoya la dama ko mɔ ahmadiya ka yɔrɔ minnu n'o ka gɛlɛn mɔ ka yamaruyaw don ka ci ka nɔnɔmaw su ka taa kuranɛw ahmadiya kuranɛw ta k'u jeni Ali Bhutto de ye nin kɛ ala subhanallah a ɲɔgɔnye ban dɔ u ye Khalifatul Masih Salisu wele Hadarat Mirza Nasir Ahmad kuranɛ dusiba kɔnɔ Hafiz o ko bɛɛ kɛra min kan ahmadiya ka khalifa a filɛ aw tɛ silamɛya koli kɔnɔ bɛnnen kɛra o kan o kɛra sɛbɛn ye i y'a sɔrɔ wura Faisal yɛrɛ bɛ yen ale kuma ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan o kuma u ye tɛgɛw don ɲɔgɔn bolo sa ka ɲɔgɔn bilasira k'a jira yɛrɛ o kuma na ahmadiya ko an ɲɛ b'a yɛrɛ la dɛ n'an ma ɲɛ ka kalifaya ban u bolo ko ɲɛ bɛ gɛlɛya koyi o kuma magan o min ye diinɛ faaba ye ni alikaba bɛ yen ala kira yɛrɛ su d'a ma sallallahu alaihi wasallam jawara arafatu bɛ yen o kuma ye masakɛ dɛ n'an ma kɛ masakɛ la o don o de kan ka kɛ silamɛw kɛ ɲɛmaa ye an ko sigi senga o kuma ni kalifaya banfula dɛ a kan ka coro Roi Faisal kunkolo nin kɛra bɛnkan ye u wulila min kan o kuma cɛnni min kan ka don ahmadiya kun y'o don ahmadiya lawalenkɛlaw u jɛnsɛra bɛɛ taara i ka so silamɛya jɛkulu 72 ni ngalakɛla dɔ kun bɛɛ taara i ka so Roi Faisal a sera o man mɛn koyi a yɛrɛ folikɛbaw karisa nana ka bɔ taama na tile damadɔ tɛmɛ mɛ a lafiya mɛ sa an ka taa fo balima siraw balima gulew ani balima janw ani teri siraw o folikɛbaw la dɛ a yɛrɛ balima den dɔ o ye marifa ci a la a ka ko ba ten maa tun bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ in na sa ni bɛn kɛra k'a fɔ o tuma maga o masakɛ o ma kɛ min ye dɛ silamɛya kalifaya kan ka banfula kan ka coro o de kun na n'an ye ahmadiyaw ta in gosi ka bɔ yen dɛ o tuma an kan ka min kɛ o ye nin ka d'a kan o ta in da ye k'a d'u ta in da ye aw ma ye ala ka dɛmɛ b'u kɔ o tuma ni an nana yɛrɛ yɛrɛ sigi wa banna nka madama an bɛ se ka kalifaya in kɔni dɛsi ka b'u bolo sɛbi kura wula dɛ
anga fara bambla kanga churu mi ngunne ko mo kata o kabno kara mama atara isa ye be ko a ningoi ngui wana ku vara ka bi churu mama ngulla e ko kunna kina fo faisalwa Allahu akbar kabno kara nyonyi wara make o ko fe amre jugu fe larabu fe larando fe sama de bulo ku bi u seda ahmadiya kable ko ka fo wala ka fo mana anga nyaka khalifa ya ko bambla ko churu do ngulla mashi ngulo ma soroble ko bi so ka churu la do ko aide aya ngina ta ko ba a churu mi ngulo la ala yo ngulo ta ba je ko o kuma abi shi jenmo aide onde katala fobi islamo ma nyona aya ka ngai akbar ala kele ma billa dola wallahi mangas mana te doi fobi akbar nyasra mama hadibe balulawa ai akbar nga qur'ana aya mindi tandu aka de bedeni akbar wala yumakkinanna lahum dinahum wa zadallahum ne ala bina dine sabati abul du ko ma no kara ko wala yubadil min ba'di khawfi amna hashir wuli juwa be wuli nu me nyebe tamina ko fanga nya khalfa boy ima ya dabo akbar ngat non ala ya de shukun juwala fobi wallahi ma shi maso khalfa babla ko a ci ko wallahi wallahi be ko le ci boy faisal tara tare imam dodo wa karan no fa boy akbar khalifatul masih salisu ko kale kale wala ka bara ina tlogawo a wuli to ko ya ko ala kira ko ala ka jiri bulo ka jiri kelen durule amina ko ka yada ka buya ko sobe fo ga bulo biolo la ni sabake allah ko ga bulo kele me o de tile me ka tabe to ka to ye jiri bulo do ye de anga jiri bulo ma ka do tile me ka tabe do ko ya ko mi tile me ka tabe ko kele ni to biolo la ni fla ru ni jenga ni ngala ke bolu la ako kuma na islamaya je hulu biwolo vlani fla aw ya ala kara kuma tura kun gwato ni ala kira ko biwolo vlani saba ko kelen be de kai fiete mina no fiete tautabo ko e kelen be nga awru nana kenyo ga zaide ko biwolo vlani fla de kai ko kelen mai aywa ayi muhammad rasulullah ka kuma ko ngal ta ala masira allahu akbar wa an ya akame am ala kame aw ba fa ko ke man ya bavla mi ko chura nguna mango ya tamashe mi ko chura angana de wai ka do ala kira ka kuma ya jira wolu de madu ye ngala bulu allahu akbar kele pe jiri bulo la ko kele bulo de tieme ka ta jiri bulo to ko ngaw ko de jiri bulo la ne fla o de ko kele mai خليفة المسجد الخامس الثالث حضر مرزا ناصر أحمد رضي الله عنه أين فوقي الله أكبر أنا دلنا شو من دارا كتابة فايوا أم دارا أنا كم مم الله أكبر غني على تعاموتا خليفة وفوق تاري فسأل ولا كنا جيا كفصل فسأي تلي دمانو الله أكبر فلك بعدو يافا जिसके दुआ से आखिर दिया मरा लेको मरा ताकत कर मातम पड़ा ता घर घर वो मेरे यही है अल्लाह अकबर निये इमाम महदी अलैहि सलाम काले रटो जिना मेला लेकराम ale endu dine kramo badoy Allahu akbar ale kuni ne ngunne takala kran ne islama bin ne ala kram muso bin ne imam madi ko ma kuye data be sade ibe ka islama sogo ni ne ngunye de ma be ko nyaji bo wallahi ngami ka ngarda ye ni ma inne ngui ngira yerla masangala ne la dona ni sanzaba ni o dafara ka so mi nengu ngire yerla ala ne na inne ngu ya bi gamuru yake yera kono fara Allahu akbar Allahu akbar ali kam ko silamo ko cheni ko akama ko danga ko lawa kama ko kala kana muso ne o de nda dabla ay mama ni ko aywa ngala ta fole fili tante benay Allahu akbar
imam madi ala dali anjeji to ala mon be kan ni am so be kan ni ya do min ga ko on duye ka ko andus ko be ko re ka andus ko jeni ala ayanda jeyla setani Allahu akbar ni asro anglais be ka marake amana maw Allahu akbar saga bada fara endu selido ubola mo rubna karbo bay weli gram fe kana fo Allahu akbar ka bu yow damo wallahi do bi ñoy krengere lungue donana aka save so tando ani do mi ñoy ko busro ka digi on vonna ko nga ñoy yella save mo ko ni balala mina wetlo ka de me o gina ka yele utara le gram de so ya nuguto medre chemi wannan no yelela o kira fiye kauta ka kullawa tira farla bo de kawa ma ko no manye sero lable ya kibaru hendu kama bay an guto ne tora Allah selikera zukashi Allahu akbar yele mi so ngaranya di akara sanga boda edre Allahu akbar do ko anyebe de ha islamu ko gula muhammad ne min way madi o ko ni sala ko ni amma alakran ne ndabla ko an ne ngubi gam do kayre kono fara wo cer journal ko na yaw amma dugo wallahi ko kuma ba so de ke maka mo bla kana fa ho anga ta fo fa mo wi tando nya fo go asura anglaw bi maraka utara fo anglaw mo bla kana ka nyeyi ne bla ko ay do su kono ay yoro laje nay may ne mi wa madugo ngo ala ko mode nama ala kan ni dabla na ala kan so ni dabla o mi me ka on dusku ka biye ka turu on zala mo duskuna wallahi ka nyedi wo ala ko muri na ke ne ngi mi ga muri ka ya kono fara ni ngara yoke o ne gula muhammad ko wara dina mo ni ko wara de damo ladil ka kamo tando ki wara sira gula muhammad mo ara ko afle ngo sigo bu foka adama de ladi ga kono shibando til ladil kamede onta li kram do fra isa o imam adira ka soroga aka udu dong la ile fo Allahu akbar akwati bo mere zanye ala kra funa ngeni mingo fara ay sabla koy aw ma li kram mingara la mo yowa Allahu akbar nyala delde noyde ay sabali tando to ngata wel nga baray Allahu akbar ay to naka jeyni ay bo ahmad yanye jise ke doa se akhle ko marata katkar matam pada ta gar gar wo mere za yahi hai Allahu akbar akwama likram ko mede mimi asati ko mi wora ka ko sa zabanye nan na sate ka muruge ka kono ndale kan gutu mune oke ko mirza to bay o ka do wudu de o kuma sanga bu nasigira en jama na fa bele gele be le ko marata katkar Allahu akbar matam parata gargar Allahu akbar o khalfa samana nin ne kara o tilasa 1974 Allahu akbar diol hakmi yenge es wallahi leko toiri ali buto mi yenge ali buto ali talabana tojmana ali minye ni laje labe kamo wele kataye Allahu akbar katlaga bavla ko kanga juro faisal wallahi masaga ya mi yenge de no ali buto yi tando alera dame general mi lande na fomo general dal haq ala jamana manga chayara Allah ba dal haq ya lemine ka kadlo kafa Allahu akbar manga wula kogura ahujo ka khalifai do menu ya wele
كسلمي أكون جهول بيولو فلاني سبا بيولو فلاني فلاكو ويلو كل بيناكا وأحمد الكافري أكرمكم من رحمة الله خلفه مجموعة أقواني على ما أمامه ngaya la karaka matura kun ka ya hagli tola de ala karako islamia kono Allahu akbar jakulu biolo bla ani saba onake ko nga biolo bla ni fla jengebo bela kelen de be o kleme ka to biolo bla ni fla nga aw ye nyonya de ko biolo bla ni fla o de islama o ye kelen mai ayala karap makap maka tura kun ka alama sira nga ngi alama amame ayata basha min bla ongani o de tuwadi chetiga tamasha ni sangorata tamasha ngauta donne wallahi chando aba ka femi ka amma goya aya amma jade chando wanya alama amame we kado atara ko ali buto mato de akad lula atara Allahu akbar oborai halfan nanina Allahu akbar ale fana tila generally minye ali buto kadlo yarali fana na farka farya ka yada Allahu akbar ka pulti jamal laje wallahi kana shuga ga ahmadiya ka كان خليفة المسيح الرابي على كل خلفاء فنانجيا بي أكا خطوبة أكا دكرة بلو مغلا كتاكمو ديال حكم مرتلا كونين جاين دورا باكستان أبي سوى بيك أحمد ياي وكما مين دو أنغا كوي أنغا توينين أكا كان أدكرة بعد أكلو أدوني بالا أي هنا كولا وكما فلاو يمينجي وبين دي وكما نكو أكنا خطوبة كي نجوا سرا وكنا توا خطوبة كي وفاما كوي كنا خطوبة كي Ningara kaundu Pakistan idre. Allahu akbar. Ngani yanzura. Allahu akbar. Allahu akbar. Khalifa Bey ngani juma sira atina tiga khutba ke. Allahu akbar. Allah. Min ya khutba ka obi kashi. Musimba mo be kashi la. Allahu akbar. Ma Khalifa Bey Allahu akbar. Anga ko tumna ko. Allahu akbar. خليفة المسيح رابي أنا كهنا النبي عارف كو أي نبي كشوما كم بقول بقى أفنيون لي كرامو من ملوكو أي لنبولة الفهم ما دولة كلي ينفذ كلو تيجي سيم وفوقة تما أو شوكا أدبل لكولو ركمو ما أتوي كنا كدو بقى لا أكبر أي مين ينفع إيه كبوجة مناكنو لا أكبر إيه أكو أي أكو ما أي كبوبني ala ke tire gebe mo imam adini na la kraka dina ni Philip la yoro na no de kamo ko may mata yoro ibi kaso akbar e kata on be ya soro de la ge ya maradi gaba ko amade wa khalifa ine Mirza Nasir Ahmad aya min akna so aka bo fiu akbar kasro وما كرم مكر الله ولا خير الماكرين سبحان الله خلفا إلا به ما من غانا تابلا سرا ولو تابلا سرا فكراتي أروبور لا ودي أسرع يا مراد دليدو بوليسو نيجاندرا مؤمنو أروبور لا منو ما أتوادي أكوبا فوتيرس أبى سنة ما بقولو بريدان كيا مراد سبب كوا مرزا ناصر أحمد مني فعلا مين قولا mi va tuledo no sabanae ya moria dito olu de to sebe Allahu akbar kadi police bemo panna de meno Mirza Tahir Ahmadi ikuma beka jela musiri choga wa ubbe bo yo kuma na halfa kon nana kanika passeport di aéroport la ka formati atwa fon fenno kan ke ko beke o be passeport fula ubi ya mora kan laje ukorai ubu nyede ka laje ka Khalifa Masih Rabi ka passeport laje ka yira laje ku kulo jang kana ye afraga mi Nasir Ahmadi ni Tahir Ahmadi Nasir Ahmad ku ko duro siga sala katla kana passeport ka ala ka seni nyumay Allahu akbar
wa makara Allah wala khairul makirin kabako onga alaba yira jira dere wati do alaba yira jira Allahu akbar e kan yoro laje de jamono kuturu président ka yamara dile police ni gendarme be chekele ni nofe o kata boy ru chama jala pian ay folde ko laga seni nyumay Allahu akbar ajo wulle wuro ko fe ala naw habiji ko e wala de aw de filla akanga sabe de Mirza Tahir Ahmad mi vatura no be dukulo jugo aw yoro to sabe mi nganga mele filigaro to wala Allahu akbar o ku bisse ko asro avion tewlu ga yamara kono bili amal mo Allahu akbar ningira khalifa nanna tle ni yego nguru soro Pakistan Allahu akbar umafara khalifa la koy umafara ahmed la tle ngala ilaydu minda wala yuma wala yubadila no min ba de khofu amna o na nyona sirango fefo ko basro hasidia ni beshongo ni yako ko ni sababla mo ko fe jino fe ala ko mi zedaka Allahu akbar akara tle khalifa la mi zedaka abati godi wa misala fla ko de Allahu akbar wallahi fola nye imam mahdi tay aywa khalifa sabana anenanna ne kara lutlela mi mora ka mi voza ngara ka woro to Pakistan Allahu akbar 84 ngaro la khalifa tara Allahu akbar London سبنا كده تومنا سي خليفه المسيح الثاني الرابع اكو ديول هك اي على كدغا سنه الله اكبر iti boble de masale la dunya nga dawla ko do jamono président do général do ay ako amado khalifa abdullah ta ci apma foy Allahu akbar jab tumhari bari aayegi bahut bari ho kara aayegi khalifatul masih salis ko de tarami ko te awodi alo ko ni na dasare mo akui time juga de jab tumhari bari aayegi bahut bari ho kara aayegi Allahu akbar abado mingera Allahu akbar wallahi sambla tandu sanani dawla hagi nyine ne ka bi avion takata yala wallahi afomno avion la law do na fomo ko espero o yahudi amunu mu fey ko ni l'américain wallahi ko espero rude avion kan la la jefro ko so ko wuli ñobe tandu ya la ko dewla hagi na garade wa e nyine na wa Abu Jale danga minno kato maga konna ya so mo ko yece ko ala ka farakuru jiganga deol hagi deol Abu Jale ni vo ka wati ga foka nyine ayi se bo ma wono kada badru kerega ngwa ka danga farakuru jigina odo wallahi wallahi fana yin nan Mirza Tahir ala ga che ko ka danga ni ko wa Allahu akbar deol hagi ki pangala savaya wadanga mene medre Allahu akbar dabra helna avion jennanu ye kaw befa Allahu akbar unato ushuyini avion yere beorla saw mana yaro armade sicilia tulu jando ukoni o jatemele ka shu tatati ngane karsa yo kudi doble de Allahu akbar ngade wala gira wulo de sa ako sanu ni mengume mvanda kono ay tasmato jeni ko kuma shina sisi kurumba dola ko goshi kana ye sanu wala ko titi yende yawla hage Allahu akbar जिसके दुआ से आखिर दिया माता जलकर मातम पराता घर घर वो मेरे जा यही है मेरे जा ताहिर है अल्लाह अकबर मैं जमीन का दुआ लो या तो दौला की जन्ना तस्मा फे काफी वीने अल्लाह अबू मेरे जा दुआ वो मेरे जा ताहिर है जिसके दुआ से आखिर दिया मराता जलकर मातम पड़ाता घर घर हाँ
वो मेरे ताहिर है अल्लाहु अकबर amal mau ala kan laydu no fa ay bara mun ngala jabani general pen Chandu. président do ka dawka aka nyedo ke kisigi pia ala ma ko ma ko ni ka wati atwa time golade ne ko bora jamana no Wallahi. aka tori ajenna kana na fi vedu mo Wallahi. ngo te kunu ne ra ka nyena Chandu. amadiyo o kuma khalifa ya Allahu Akbar. fanga bala ni fanga tala barga bala ni barga tala ala ba no fe ni ala ta no fe ata ye kele kasa oni ngo nyamina mo bi do mun ge ata do mun ni fe anda fa manda dola Allahu Akbar. men ya bilbil ba dama do de خلافة الأحمدية. الله أكبر. يسكي دعاء سي آخر غلبوتو كاكتاتا ما تمپرا تا گرگر وہ میرزا ناصر ہے الله أكبر. بوتو مینگا دلا جرلا او میرزا جمینگا دوونو ہے دے وہ میرزا ناصر ہے او میرزا غلام احمد mirza nasir ahmad mirza tahir ahmad ni mirza nunde masami blono ma bam yu blono fe ko fama ya do ala ya do da ko tawi ko ke ko ye afamu ala ko qur'an ko muhammadu ni khalifa ya limana jo minu mi no fe nu matlo khalifa la ni ala bi ya jirawla ka fo ni taraju ta ko mana i ka do midine bamba du kolo ka to duma du mo woni mami mulla hasiyan fe mo ko muna be ka baraban ga dinna tulu tsage ko mi adu da kono wallahi ka ahmadu kishi Allahu Akbar. amna mo aya inda aka ledu laje aka ahmadi aka sange ben ko khalifa yani atwadi aya laje de danyo bro abira yi jongwala ngala ko khalifa ya la ko dire ay ba ko tane koy tando imma ye je ma bawni je famo ni je na ko be ka dasawa o ba jira ka fo ngala ko do ahmadi o ako jogodi wallahi mele ahmadi o korware ahmad yaw amada fefem be ka dagura nu lambe ado wa ko ya ko ko wallahi wani biye o khalfa asisi do raisa asisi na do mi je ko no wallahi ahmad ya khalfa asisi na do mi je ko no o garam me galut le mo ni segi esfar o me galut le mo wolo bla 1908 sanke ben ko chama amo de la sanke ben sandan joli a jere ben da 1908 2025 kamene joli tan wolo sanga ben tan wolo bla o detle tan wolo bla detle tan wolo bla koy o tes tan wolo bla koy aga la jere sanga ben tan wolo bla Allahu Akbar. wa ka fo ko mana mi adabara kamode an gwa daci ka boy muso beki yera zoro o chama de kera o ahmad o sisa ne na o kanga khalifa ke jori Allahu Akbar. ni ala keme kan vembar kam mai ko dawmo ka on greske ko la ko famia damo fo fen ba to no bi sabati ay do anga to anga ko ke ba anga ko fo ba yede Allahu Akbar. ko taala ba mine de o ma ikado ni fen mama boy ko itado akadiu wallahi ame barka de la de subhanallah Allahu Akbar. barka femba ayu kan laje tando wala bi juya ba no fe ya 1922 ya to 2022 hoko da ya ga kirga ku ke no ka mangachi wallahi kara joni television be bri akira tori tando khalfa ko ujabita mu barka be khalfa la de
ni ɲɛmaya tɛ a tɔgɔ de denmisɛn fanga bɛɛ tun b'a fɛ k'a jaabi kɛ cogo la kalifa ko la a y'a ɲɛmajɔ a kana ko ɲɛnen cɛ dɔnnima 80 kɔ sitana y'u su ka bila la de m'u sɔn ka ko bɔ kɛnɛ kan ka ko bɔ kɛnɛ kan o kuma n'a girin-girinna k'a bi nɛni kɛ o la a bɛna tiɲɛ wallahi tiɲɛ don Umaru ma s'u jaabi n ka dɔw b'i kɔ Allahu akbar Allahu akbar u jaabira yara a kɛra cogo di u ma malo hali bɛ malo du fini jukɔrɔ wallahi a kɛra ten ni kalifaya kan o barika n'o yamaruya cɛ i k'a dɔn o lahala caman dɛmɛna jamana caman na donc Pakistan yɛrɛ denmisɛnw labɛnnen don k'u bi se ka tiɲɛni kɛ kalifa ko la a y'u to yen a y'a kɛ n da kɛcogo la ɲɛmaaya ka di dɛ amalimaw du o du ni dutigi t'a la du lankolonba dugu o dugu ni dugutigi t'a la dugu lankolonba jamana o jamana ni jamana ɲɛmaa t'a la jamana lankolonba wa bɛɛ ma kelen kelen o b'a jira de ala ye kelen ye wa diɲɛ bɛɛ silamɛjɛkulu kelen pe min bɛ yen ni ɲɛmaa b'a la kalifaya b'a la nɔnabilaya b'a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na u ta ɲɛ ye o ye kelen pew de ye o ye jama islami ahmadiyya ye o tuma na ladilikan min b'an bolo laban na o ye ne ani aw an kan ka miiri sisan ka taasi an kan ka fɛn barikama min ni an b'o suma na nin ye an kan ka mun de kɛ an kan ka mun fɔ n'o b'a to a suma bɛ mɛn an kunna a suma bɛ mɛn an kunna wa Imam Mahdi y'o de fɔ a ko min bɛ mɛn a bolo o de ye nin wa san kɛmɛ ni kɔ tɛmɛna koyi wali bi jugu b'u sɔn k'o n'a tɛmɛ a bɛɛ ka dɔ fara Ahmadiya de kan lamɛnnikɛbaw kuma ye nin ye an bɛ kuma jɔya k'a fɔ Khalifatul Masih al-Khamis ayyadahu Allahu ta'ala bin Nasril Aziz a ka yamaruya kɔnɔna na bi kɔni Ahmadiya diɲɛ kɔnɔ nin ɲɔgɔnna dakuriyanw bɛɛ ka fɔ fan bɛɛ fɛ muso ka mɔgɔw hakili jigi kuranna aya in na a n'a ye fɛn minnu fɔ i ko o kuranna o dakuriyanw ta ka Ahmadiya kalifaya lajɛ ne de bi di ne banba k'o tɔgɔ duman d'a mɔ kelen wa sirango sirango n'a bɛna m'o sirango talo ka daha ani basigi de aw ma a sirannen kɔfɛ san kɛmɛ in kɔnɔna na sirango tɛ yen jatigɛ ko tɛ yen kojugu m'o ta ka Ahmadiya sɛgɛrɛ san kɛmɛ fana tɛmɛnen hali bi 2022 ta ye o m'a sɔrɔ san kɛmɛ tɛmɛna wa n ko kalifa san kɛmɛ dafara 2008 de 2022 o b'a sɔrɔ kɛmɛ tɛmɛna o kɛra cogo di o tuma ne aw y'o dɔn ne y'o dɔn o bɛ se ka an ka doni tata ye a guriya a n'a tangani min ni an k'an ka o dɔn ka an taamana ye dɔɔni dɔɔni lebu kana sɔrɔ an bolo o bɛ se ka o dangɛnɛmaya ne ni aw ye ten Ahmadiya missionnaire aw tulo b'a la Ahmadiya minnu bɛ ni missionnaire tɛ aw tulo bɛ na Umar aw tulo bɛ na wa n'a fɔra k'aw de ye o kalifa min bɛ nin na bi k'aw y'o nɔnabilaw de ye jamana ninnu na yan nin ye tɔgɔ dumanba ye koyi nka a b'i bila ɲɛjibɔ la dɛ aw minnu bɔra a ka jamanaw na ka na k'aw de ye kalifa nɔnabila ye kuma bɛ yen dɛ o kama shura la shura tɛmɛnen kalifa kuma na kosɛbɛ i b'a fɔ a ɲɛ b'an na yan ka ladilikan di k'a di shura k'a ɲɛ b'an na ka tila ka bɔ yen ka kuma ta k'a ɲɛsin amiruw ma ani présidents ani missionnaires minnu bɔra jamana wɛrɛ la ka na ale nɔnabila kɛ yan ka tila ka bɔ yen membre yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a y'a yɛrɛ lajɛ bɛɛ k'i yɛrɛ lajɛ e ka kɛta n'i ka fɔta yala o de b'a jira k'a fɔ e ye kalifa nɔnɔ a ka da bɛɛ ye kalifa nɔnɔbila i ka koli kɔnɔ nka koliw bɛ ɲɔgɔn ye o tuma maa ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a ye layidu min da suratu nuru aya 55 kɔnɔ ala e ka layidu kɔni e bɛ k'o dafa dɛ anw yɛrɛw dɛmɛ an ka se ka wale kɛ wale min n'o bɛ aya yɛrɛ daminɛ na
nga katala ma chamando yi afrade wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu solihati imai wa amilu solihati ni ala ya kwa kan limaniya la ka wale a obobe nyove naw bel limaniya bawe ala ya nyakora de babu khalifa ya sabata chamangela Allahu akbar ngana yin limaniya ni kabalu fonyongo ala ba ta ba nguna piya ala mo tala kuyi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o khalifa amati ko bulwa tikara jema daw ku fokum fifi Allahu akbar o ka garde ra Qur'an kono a fama dew ni anyoro ma mile kanye kata kewale ko ni magay ko bege kelenye khalifatul masjid khamsa yo de tawadi ka garde wona ma kete abala ka daga sane Allahu akbar nama ka tabe ka alaka daga sabawi je ko na lahara Allah Allah ga shi ka bomo amin kuma khalfiya wal imam yara dini ala isra'imi yara majigimi no de khalfiya talay nina awulu alaka nina awbele jele greske o kella amin ni yedda ko da mado yi anye minu ngane shuila kallase ñina megalo tlim wanulu la nuye khalfa sabatili je kono a sanyele ma doy samba na bi be khalfa sangeme an tanulu la nam anga jeti bo sami wesa o samba kele samba fla anum wanu duru o megalo tlim wolu la amma ñina rasul sallallahu alaihi wasallam halbi aka silama ta ka ba dugulu amin ka jugu ka silamiya famu amin silamiya jugute nga minu mafu ba kala uta doni Allahu akbar kama amido ke bay Allahu akbar ala ko ale furba ala e ba muhammad ci ko ka furba muhammad tando on nga emi ka juguye e de ka jogo to muhammad jugute silamiya jugute ala era jugute yera wallahi ala ta de be tando ay mam masaka fam floza e bi fuwa di ki bi silamiya kale o ga silamiya kale ala be kale jugute on wati do ni ire paza kani blata smana iko fenyina ma yele gora fenyina ma atwade anisiya ko dugu do bu panga so blata smana relati wallahi to so ba den Allahu akbar wa mi do ke ko gora albi min muslima ya famu ala ko ka famu yani ma amin imam hadi min nana wala wali kamo ni wati na wallahi no sawu dira amo ala fe mun yo famu ni ala ka deme ya rabbi amana ka nga seni bolo minda no bi jala ya ala ko no ni no no bele jeli jawna mi na ma ko no yo yembali ka jabal la halaya ma do ko mana ko no gwa be dese be na ka di o be ngani wala mi mulo o ya ala de wallahi atemma bolo ble kada ka amena na ko dugo ko kuma wale ce ya muso andi bisa makoro amma ka hannu maka shi dama mala afa dokara nyelina dokara kongona Allahu akbar dokara banana ku dokara tayaro ndayana Allahu akbar mo gola ka buka furo kuna ka buka so kono musulebe yoro la ala se jama ngaro la sade amma ni era fa hinana amin e de sakote ngaunde sakobe de wa aunde sara ala andame kay kam Muhammadu kamo Allahu akbar Muhammadu kan baw walla de baw o de ta jamane ngono ka dum ma tawka wallahi hanna ya soro alla de gili ko be era ba futumi ande sembo la nga kanu ba no sukuna ala ki kam Muhammadu kamo sangi mi ni amme no ye samiye asuyana wallahi amani na la fi ya rabbi samaji baraka ma herama ala ko shuru jamana ka wallahi ala ko shuru adama dunga amin akananga kewale ulajere o konta halaki jide bida o kama rakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka to nyina wala kuma beni safina abto ki golo korta allahumma kana sanyi nga halaki saji de abe here an barga saji Allahu akbar kada ga yado ni ala ko abi la rabu mina odo ka keta mo mo de herala ji mina o ga halaki jide ko ma ba bi jura bi tiganya on nini awbe o la ala de ko jemi de je ko no bi ni man da ka fo ni man da ka ke ala ra kon tara ko kon teje fuyi o ni safino la
ala deli wallahi sabi do mayne halakli jidu wallahi ya rabbi kananga semenge halakli jidu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya rabbi dugul ko Allahu akbar nyoro ya sa anga maminu ni ala ya do wele ande saka fami beto taya wallahi jando ngami do kede jara kulubali jala tara jijeni goni ngoro jijeni goni Allahu akbar jara kulubali tara Allahu akbar jara kulubali blalanye Allahu akbar keduma tara naka yelem se tara wallahi jala naga afandi kanu tara jala ni mini matigala jala tara nga fatu to ko dumo as-sala ay selde lengi madugo de pa fatura akote de seli o ma waro weli la koy jala akara duru mi me ahmad yabro jijeni bambora dugul na fo mo goni ngoro ko luga du ko la dilendo wabidi watini wasra ahmadiya ame fili la jijen ngono Allahu akbar an gona kabo anga misri jorola shugmara yoro mi jira ala ka hina shugmara ko misri ka joy anya shima noni kabri di wala da shima non ne jen go we sera mu shuga blana ko anga nata yinga ya muradi li ahmadiya ko anga nata ni makakale anga buli ka boy tando amoranga yorola ka sima non ne toy dugum me jiyeni garebe ko boni ngoro ani jiyen je tlogele Allahu akbar jala de boy jala ko na tafo chorba we du ka nyeji che Allahu akbar mashite ko dugulo ti fe mane dugulo ti yala mane so ti yala de ninga ulawa yala tara boyan fo afawe Allahu akbar ndo ya so afawe idre Allahu akbar ko jala manga unda ka tendru la koy uti selle ay umma ko me bero o mana kama kuma na unyeji chede ima fenje fasola ya wallahi ima fasot ne manam Allahu faso matiga ila ya ndo de an wanda te tru koy ngomanga am saka tendru la unyeji chede ko so ka jesa ka ahmadu bismillah wa sarang ma fe ga alma formation do kay o do ko kle o kara jini Allahu akbar to kara gon ngoro ko ke jen blende Allahu akbar utlela ko sa mana ka nyoni do mana anga siro du mo re o ka so ga hectare duri min ahmadu alkul ekol sobe alabi misri be wa yo sobe goni ngoro kadu ko dileri do Allahu akbar jele sabula jela ko ngoni nyuma fodo be dire jala tara Allahu akbar o jala ne tara ko amada tinya chemru ngo Allah do jala de ala kana nyina ngo ayake alami ye nyumana afaso yake alami ngamo afaso ala nyebel mel ala tinya shiko Allahu akbar jala ala ki daro sama ya fi mo turla ka nyara la kaw ay wuli ka jo jama'a bulu minga anyabala joro do be no joray ko do tikaw ko banyugo ne be nyaara de baduna nyaare alla de ba joara nyaara la kono o julu de o ya julu bala nga sende ka fota foka ka ketake cedo de nyawan de se ga foka ketato anga yalla ko ka chakuy namatu bandugu ne nyaare juli o kaya do la ko ni ko ka kewale no ka mafuta ya do da kono faso nda yara soro de wallahi kada ka cedo de be akanya uda kono kewale do de aka awde ka ga ga asma ya ma kalife de asma ma fo de amma ni ala fe o jafariya anu faso kanu hanile ni bitala ya rabbi ala ko di aw tur la ko na nyaar la assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dugar la kaw aka foli be alhamdulillah
Isa Dugure karamɔgɔ ba min ni an bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ a ɲɔgɔnna tɛmɛ 1920 le 24 o de bɛnna a bɔ kuma ma Makan o de y'a sɔrɔ a ɲɔgɔnna kɔrɔna donna tɛ yan dɛ Isa Dugure kɔni nka a ka ko turula kun ka to cogo dɔ la fo k'a kasa bɔ nka ale y'a kɛ a mɔden dɔ n'o ye Malami Dugure a n'a jɛɲɔgɔn Bakari Danbele a n'a kɔrɔw ani a tɔgɔ ye di Konate Kɛni Sufi Konate wa olu kɔni ye cɛfarinya ta ka yɛrɛ ni bila ka dɛmɛ ani sɔrɔ ka tiɲɛ fisaya o bɛɛ ye ka na dakuruyaw tɛmɛya a tɛmɛ don parti kalo mun dar'o kan foyi tɛ fanɛni banɛni kɔ hakili la n ko cɛw don u bɛna segin kɔ fo ne yɛrɛ kun ko Dugure Kɛni ma ko wa nin ye bamanan ta Dugure de ye koyi nka a kɛra tɔgɔ ye Malamine Dugure a nana cɛw fɔ piyan wa hali bi a labɛnnen don an ka tɛna mission wɛrɛw kɛ nka a fari man d'a la dɔɔnin jabɛti tun y'a sɛgɛn o tuma karamɔgɔ Isa Dugure an ka foli bɛ Ala ka kaburu nɔrɔ Ala ka dayɔrɔ suma ninnu bɛ jatibaw de kɛ Mamadu Lamini yɛrɛ ale nana Nabila Isa ka nkalonkurun tigɛlenw ka d'a la ale nana o saniya ka b'o la ka jira k'a fɔ Ala den da a m'o fɔ maa ye a ba tɛ Ala a m'o fɔ maa ye dɛ kuranɛ den na o tuma Mamadu Lamini yɛrɛ n'o ye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale nana Isa kabirifini ko k'a jɛ pewu Mamadu Lamini Dugure ale fana nana Isa bunu Bafarama ale fana nana nkalon minnu da o la ka nɔgɔ fo ka k'i n'a fɔ maa kalanba tɛ o nkalon minnu tigɛ mɛ ka da la wajulu subhanallah dabila kɛrɛna Mamadu Dugure o tuma ale nana Isa bunu Bafarama fana ka fini nɔgɔlen ko ka jɛ ani a dɛmɛbaaw a n'a balimaw a n'a ka kalandenw n'o bɛ Bakari Danbele ani Konate Kɛ ani wala Sufi Konate ani maa wɛrɛw an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen a ye cɛ tɛ fɔ cɛtigi cɛ a tɔgɔ di cɛ dɔw ka u ni di cɛ de ma wala kɛnɛ ala nafsika an ka kɛra o cɛ dɔ ye an ka foli b'a ye ani maa bɛɛ lajɛlen Bawa Keyita Bawa Kante i ka foli bɛ inshallah Fofana Misati i ka foli bɛ yen Jirimu Sanaba Sama Kani i ka foli bɛ inshallah n kɛra fama ye salamu aleykum wa rahmatulahi taala